Amalma ani ɲanguma kibaram m'an bolo kala sama bi o de ko an ka jamana kɔni ɲangina kiribulon fɛ ka miliyari 8 sara mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ka so kɔni cira san 2015 hakilina jiginna o soci ninnu kɛra Solomani de la o waati na minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ma o kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ caman kun ka so bɛ o yɔrɔ la ko o kɔni u taara so jɔ jiboli sira de kan ani fɛnɛ ko papier bɛ mɔgɔ caman bolo ko papier minnu tun t'u permettre k'u ka se ka so jɔ o yɔrɔ la o kɔni na o minisiriso in tun ye wale ta k'i ɲɛsin olu ma ni o tun ye ka olu ka so jɔ ci o so ninnu na villa dagɛlɛn caman tun b'a la wa o du ninnu tun bɛ taa fo du 60 ani kɔ la o kɔni kiribulon kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu mɔgɔw tun taara kiribulon na ka se ka o cili minnu kɛra hali n'a ma bɛɛ sɔrɔ parce que a tun jɔra o waati la ko o kɔni olu minnu ta cira k'olu kɔni ka se ka u ka hakɛ sɔrɔ cogoya min na o kɔni kiri y'a jira k'a fɔ ko jamana kɔni hali n'a tun b'a jo kan k'a fɔ ko olu papier minnu tun b'u bolo tun tɛ papier ɲɛnama ye k'a kɔni tun tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la ka taa nin kɛ k'a da kan fo kiribulon de tun ka yamaruya d'a ma a ka se ka so ninnu ci o kɔni an bɛ yɔrɔ min na sisan miliyari 8 État kɔni ni o y'an ka jamana ye ale kan k'o de sara ni maa kɔfɛlenw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ ko Welesebugu ale ni Jitumu kominiw na olu kɔni lasigiden minnu bɛ yen ni o ye maire ani députés ye olu kɔni kɛlen don nin waati na ka wulikajɔ dɔ kɛ sous-préfet contre la yen sous-préfet contre la ko k'a da ka ni lasigiden ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko sous-préfet kɔni bɛ ka wale dɔ kɛ nin waati na wale minnu bɛ yen dugudenw kɔni kɔ don ɲɔgɔn ma olu kɔni ye min jira wale ninnu na ko sous-préfet kɔni ko chef de quartier ni o ye dugutigi ninnu ka sigili waati ninnu ko a kɔni ye ko bɛɛ kɛ walasa ka jagoya denmisɛnnin dɔw fɛnɛ sigi u kɛrɛfɛ ni o kɛra u ka kankɔrɔsigiw ye ko walasa ko a bɛ se ka a yɛrɛ bɛ ka ko minnu kɛ ni o ye dugukolo feere ani fɛn caman ye ko ale bɛ se ka continuer o baaraw fɛ cogoya min na ko o tɛmɛnen ko ka bɔ yen ninnu mɔgɔ ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ hali bi kɔni ko sous-préfet kɔni k'a bɛ ka ko caman kɛ yen yɔrɔ la ko minnu kɔni tɛ bɛn olu ma ko k'a da kan ko kabini a sigira nin y'a san 2 ye ko hali bi k'a kɔni tɛ ka foyi wale ɲuman foyi kɛ k'a ɲɛsin olu kɔni ka dugu ma ko donc k'olu kɔni ye lettre sɛbɛn lettre min na u b'a ɲini minisiri fɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ mara ma ko a kɔni ka nin wuli ka bɔ yen ko ka mɔgɔ wɛrɛ bila a nɔ la k'olu kɔni b'o de ɲini ko k'a da kan ko ni o ma kɛ k'olu kɔni ka dugu ninnu kɔnɔna na kɔni ko tant que n'o ma kɛ ko mɔgɔ bɛ se ka sigi n'a ye ko olu tɛna se ka sigi bɛn kan k'a da kan ko nin kɔni bɛ ka min kɛ nin yɔrɔ la ko a kɔni bɛ ka tiɲɛni de kɛ a bɛ ka tiɲɛni labɛn min bɛ se ka wuli don o don nin kunnafoni 2 de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la